Bismillahirrahmanirrahim. Ni bi fɛ ka garizigɛ yɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ, nafolo yɛrɛ yɛrɛ wari kana ban I kun fiyewu, n bɛna gindo d'i ma Fatiha kan. Wallahi billahi n kalina Ala bonya na, cɛ o cɛ y'a kɛ a kɛcogo la, wari ti ban I kun bilen. Ala b'i garizigɛ dayɛlɛ n'i bolo don diɲɛ baara o baara la, billahi a bɛ ɲɛnabɔ I bolo. Nin kɔrɔbɔ I k'a lajɛ. N balimakɛ, I jija I ka bismillahirrahmanirrahim ka taa bila wala dɔɔlina na. I b'a sɛbɛ siɲɛ 1 walan sanfɛ. Mimu fɛn o fɛn b'a kɔnɔ, a bɛ bɛn mimu 15 ma n'i ma fili jati la. N filɛ ka mimu ninnu ye bilemani de bila a la pour que mɔgɔw k'a faamu. O mimu 15 bɛɛ I b'i ka laɲini don a kɔnɔ ani tɔgɔ. I tɔgɔ ani ka garizigɛ ko, I ka wariko hami, I b'o don mimu ninnu kɔnɔ. N'i ye Fatiha sɛbɛ o cogo la k'a ban pewu, I b'a nasi bɔ. I bɛ don kungo kɔnɔ, yiri dɔ bɛ yen, u b'a fɔ a ma ko Alajɔn. Moriw b'a dɔn. N'i ye Alajɔn dɔ sɔrɔ, hakɛya ko t'a la, I bɛna da tile la. N'a jala, I b'a susu k'a mugu bɔ. Nasi min b'i bolo ni o ye Al-Fatiha nasi ye, I b'o dɔɔni k'a la ni k'a ɲagami n'a ye. O tuma parfum dagoma ani parfum musku, I b'o ɲini k'o k'a la. N'i m'o parfum 2 sɔrɔ, parfum qualité min ka di I yɛrɛ ye, n'o bi sɔrɔ I fɛ yen, walima n'i b'o sɔrɔ teliya la, I b'o ɲini k'o kɛ a nasi la. Donc n'i y'a lamaga ni Alajɔn ye, o y'o kɛlen wusula ye. O wusula, mɔgɔ o mɔgɔ y'o wusula wusu, sɔgɔmada fɛ, billahi dugu t'i jɛ abada ni Ala ma wari dɔ d'i ma. Ayi, ne kɔrɔbɔbali de, n'i y'a kɛ a bɛ kɛ. Morilangolow de cɛyalen don. Minnu min naga kan damana réseau sanfɛ. Adamaden, I ti fɛn min dɔn, I t'i dabɔ la wa? Ɲin t'i da I bi gɛsɛ ko kɛlɛ la. A fɔ bi diya I la. O tuma a ye kow to a dɔnbagaw bolo. Garibukɛ min bɛ ka kuma aw fɛ, ne y'a ɲɛɲini n b'a ɲɛdɔn. Bilahi ni y'a d'i ma tɔn ɲɛ don, yɛlɛmacogo t'a la. A bɛ faamu? O tuma Ala k'a faamu ko ɲuman di an bɛɛ ma. Nin ye suratul Fatiha. Yɔrɔ suratul Fatiha yɛrɛ n'i y'a kɔrɔ ta k'a lajɛ, Al-Fatiha yɛrɛ de kɔrɔ ye ko dayɛlɛli. Da minnu tugulen don k'u yɛlɛ, garizigɛ so minnu datugulen don, n'i bi fɛ k'olu fɛnɛ yɛlɛ, olu lakile, o de ye suratul Fatiha ye. Bilahi. Ayi, n'i ye nin kɛ diɲɛ don o don, I n'a dɔn o don ko dɔnni ye tiɲɛ ye. Mais I kuma sa tiɲɛ ma fɔlɔ. A ye ninnu ta k'a kɔrɔbɔ. Kuranɛ suraw don, kuranɛ ayaw don, boli tɔgɔw tɛ, sitanɛ tɔgɔw tɛ. N'i y'a kɛ, a bɛ kɛ. Nin ye wulibali ye dɛ. Ala k'a faamu ko ɲuman d'an bɛɛ ma. O kɔfɛ, maa min b'i fɛ ka nafolo caman sɔrɔ k'a fara ɲɔgɔn kan, I b'i fɛ ka nafolo yɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ, I tɔgɔ ka fɔ nafolotigiw cɛ la. Sura dɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ ko Iza wakati, ni o ye suratul waqi'a ye. Suratul waqi'a, maa min b'i fɛ ka nafolo caman sɔrɔ k'a fara ɲɔgɔn kan, ka ko baw kɛ n'a ye, Iza wakati sura de b'a kɛ. E ye kɔrɔ boli, ka tilebi boli, ka bani ni baba boli, e ma maa sɔrɔ ye min bɛ se ka nafolo baara ye I k'a sɔrɔ, I bolola wari bɛɛ bana, n balimakɛ weleli kɛ. Iza wakati nafolo baara I k'a kɛ. I bɛ diɲɛ jamana o jamana, I bɛ dugu o dugu, I bɛ quartier o quartier, nin téléphone numéro in wele, ni o ye +223 72 24 02 98. Weleli kɛ dɔrɔn k'i mako bɛ Iza wakati nafolo baara la. Wallahi e bɛna dɔn ko ja ko dɔnni bi Ala ka kuranɛ kɔnɔ. A bɛ faamu? Ne y'a f'i ye, Iza wakati
n'a kɛla adamaden a bi fɛn fɔlɔ min kɛ o ye ka adamaden garizigɛ yɛrɛ de dayɛlɛ sababu bi na i bi nafolo yɛrɛ sɔrɔ. I kɛra diɲɛ mɔgɔ sugu o sugu ye n'i bi fɛ ka nafolo mara Iza Wakati baara kɛ a saraka ye sɛ jɛma den 3 ye mais baara in yɛrɛ bi kɛ 30,000 i bi 15,000 sara fɔlɔ ani ka sɛ sɔngɔ 1,800. I bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ i bɛ dugu o dugu i dan ye k'i ka wari kilancɛ 15,000 sara ani ka sɛ sɔngɔ an bi baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ i b'i ka wari tɔ sara. Iza Wakati nafolo baara bɛ kɛ nin cogoya la ni Ala ye maa minnu ka sababu kɛ an bolo ni Ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Yarabi maa o maa ka sababu bi an bolo n'an bɛ se k'a tigi dɛmɛ ka bɔ a ka gɛlɛya kɔnɔ Ala k'o tigi tulo don nin kumakan in na an ka se k'a tigi dɛmɛ ka bɔ a ka gɛlɛya kɔnɔ. Mais maa o maa de bɛ yen k'a tigi ka sababu tɛ an bolo Ala ka n'o tulo don an kumakan na. Kow ye wulibali ye o sababu ye tiɲɛ ye. Dɔ bi kɔrɔ boli ka tilebi boli ka bani ni baba boli k'a ka wari di moriw ma k'a di somaw ma foyi ti ɲɛnabɔ a ka ko la. N balimakɛ i ma s'a dɔnbagaw ma sa na Iza Wakati nafolo baara kɛ i k'i dabɔ kuma bɛɛ la i k'i sigi k'a lajɛ ni dɔnni ye tiɲɛ ye walima ni dɔnni ti tiɲɛ ye. Morilankolonw olu de ye moriw tɔgɔ tiɲɛ. Ni yɛlɛnna réseau kan bi ka lajɛli kɛ i bɛ bazɛn batigiw ye ka kɔlɔsi batigiw ye mobili dakabanaw kɔnɔ mais n'i ka kungo f'u ye u b'i ka wari minɛ k'a dun foyi ti ɲɛnabɔ o de cɛyalen don bi ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan. Mali ye dɔnnibaa jamana de ye depuis kunu fɔ bi mais n'an m'an farati dɔnni ko bi ka kɛ cogoya min na an ka jamana kɔnɔ mɔgɔw bina ban an ka jamana dɔnnibaaw ye n'an m'an farati bilahi. N'i kun nana n'i ka hami ye Mali la yan dɔnnibaa kelen bi i kunbɛ k'i ka hami ɲɛnabɔ ɲɛtugu ni ɲɛyɛlɛ cɛ hali sɛ tɛ wuli ka bɔ a fan kan. Mais bi i bɛ don dɔnnibaga 100 kan k'i ka haju f'u ye ka wari baw d'u ma mais foyi ti ɲɛ e ka haminaw la. Mais a kɛla cogo di dɔnni galo de cɛya la min mana kuranɛ sadiri sura damadɔ dɔ dɔrɔn ka hadisa damadɔ purumuru ka fara ɲɔgɔn kan o bɛ wuli réseau sanfɛ k'ale fɛnɛ ye dɔnnibaa ye. U bɛ kule ni fɔnɔ na arajow ni telew la an bɛɛ bɛ taa jɔ Ala ɲɛkɔrɔ dɛ. Adamaden i ti min dɔn i da b'o la mais i bɛ se min na kuma o kan dan i ka dɔnda la maa o maa n'i dan i ka dɔnda la Ala b'i dɛmɛ wa barika bi k'i ka ko la mais e k'i bisa bɛɛ la e k'i b'a bɛɛ ɲɛdɔn e b'a bɛɛ fɔ i dabara la a dun si ti ɲɛ e bolo. Yɔrɔ a kɛla kamanagan ye o tuma Iza Wakati diɲɛ dɔnnibaa bɛɛ bɛnn'a kan k'ale ka teli nafolo ko fɛ o ye teliya dan ye. N'i b'i fɛ ka nafolo gisi k'a sɔrɔ teliya la karabali la k'a sɔrɔ i ma baara jugu kɛ i ma sitanɛ baara kɛ conséquence t'a kɔfɛ tɔɔrɔ t'a kɔfɛ o ye Iza Wakati nafolo baara de ye. Baara in ye 30,000 ye nka i bi 15,000 sara fɔlɔ ani ka sɛ sɔngɔ an bɛ baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ i b'i ka wari tɔ sara. Garibukɛ ka téléphone numéro o ye +223 72 24 02 98. An bɛ dugawu k'an lamɛnbaaw ye ka dugawu ɲini u fɛ ka ɲini Ala fɛ Ala k'an sago k'an ye.